Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw an ka bi jumadonya in na a bi bɛn utu kalo tile 18 ma san 2023 an balima cɛ ni muso minnu sigilen bɛ ka kunnafoni gafew lakali kɔnɔ limanaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na minnu fana bɛ kan an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen minnu fana bɛ kan an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'a fɔ ɲɛna ko aw danse limanaw gafew caman bɔra bi an bɛna minnu kɔnɔ kumaw lakale aw ye a bɛna faamuya sɔrɔ minnu kɔnɔ kuma la kuma gafe minnu b'an bolo kɔrɔ u bɛ tali kɛ info matin ale bi yan min ye le soir ye ale bi yan nɔ min bɛ le soir de Bamako ale fana b'an bolo kɔrɔ l'actu hebdo ale bi yan ka taa se nouvelle horizon le sphinx ani la nouvelle alliance ni fasɛrɛli sɛbɛn ninnu limanaw an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama kuma na ayiwa an t'a ko bila dagirinda la an b'a daminɛ ni min ye o ye fasɛrɛli sɛbɛn info matin limanaw a ko bi ye utukalo tile 18 o bɛ bɛn ayiwa san 3 min bɛ tali kɛ ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o min dafirila bi de ye o san 3 ye don kɔni tɛmɛna dɔw bɛ da ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ min ye ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita limanaw ale min sugandira jamanadenw fɛ bɛɛ y'a yɛrɛ kɔnɔna la démocratie fanga kɔnɔ limanaw ka sigi ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita la bi ale ka fanga de dafirila nin doni kama utukalo tile 18 san 2020 o la sa fasiri ka kuma la info matin a ko Ibrahim Boubacar Keita waati min na a minɛna a n'a ka premier ministre docteur Boubou Cissé ani o de minɛna ɲɔgɔn fɛ limanaw u kɔni ye ninnu minɛ surasiw waatini kama limanaw ka u dɛndɛ ka taa n'u ye ayiwa Kati ka bɔ Bamako ka taa Kati limanaw ka sɔrɔ ni ayiwa i b'a fɔ ko foyi ma kɛ info matin a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ tarata ka dugu jɛ araba la nin don in fanga dafirila Mali kɔnɔna la yan nɔ nka ko limanaw don dɔ don min tɛ bi ye nin kuma bɛ se ka fɔ tuguni k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita doni min na a minɛna a n'a ka premier ministre limanaw ko doni kama Ibrahim Boubacar Keita a taara sigi Kati surasiw fɛ limanaw k'a fɔ a ɲɛna ko fanga in a k'a bila taa ye a don limanaw ko fanga in a ma ɲɛ min kɔ a y'a kɛ ten a ko fanga in a y'i sen bɔ a bɛɛ lajɛlen la ani assemblée nationale n'o ye ka taa se gouvernement limanaw Ibrahim Boubacar Keita ye yamaruya di k'a bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen ni jateminɛ kɛ info matin ko kun jumɛn na IBK yɛrɛ nin doni kama a binna yɔrɔ jama de bɔra limanaw ka kalo caman bɔlɔw minɛ k'a fɔ ko min ye alama hinɛna Ibrahim Boubacar Keita IBK limanaw ko a ka fanga man ɲi ko a ka fanga bila o la sa n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye jamana a doni kama jamana tun bɛ lonbolanba la politiko gɛlɛyaw tun bɛ yen mankanw tun bɛ jamana kɔnɔ ka taa se lakanabaliya ma nin bɛɛ lajɛlen tun ye fɛnw ye minnu kun ɲagamina ɲɔgɔn na Mali kɔnɔna la a doni kama n'i y'a lajɛ ayiwa min ye M5 RFP ale min n'ale de kun ye Ibrahim Boubacar Keita faden ye a doni kama k'a fɔ ko u bɛ fɛ ayiwa IBK a ka fanga bila limanaw ko nka a nana to M5 ka wulikajɔw la o baaraw kun cɛra ni finitigiw olu ka wulikajɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ yan'o cɛ limanaw waleya dɔw bɛ yen minnu tɛmɛna ko siratigɛ la info matin ka fɔ la hakilila jiginna hali sisan ji bɛ da o dɔw yɛrɛ sɛnɛ kan o ye min ye juillet kalo tile 11 a n'a tile 12 yɔrɔ maaw ma ɲinɛ nin don in kɔ sabu ni bɔnɛna nin don 3 kɔnɔna la min ye an ka finitigi minnu bɛ yen ni o ye Forsati ye yɔrɔ Forsati de a fɔra ko ka M5 RFP maaw bɔra ko ban ka muruti k'a fɔ ko désobéissance civile ko fanga ye fɛn fɛn boloda jamana kɔnɔ k'olu tɛ sɔn o ma a doni kama maa min bɛ yen bi n'ale bɛ cour suprême ɲɛmɔgɔya la ni o ye Amadou Ousmane Touré ye limanaw a doni kama ale de tun ye ayiwa ministère de la protection civile ministère de la sécurité de la protection civile ale de tun ye o secrétaire général ye a doni kama ko sɛbɛn kɛra ani ɲininkali k'a fɔ ko ayiwa ko jateminɛ kɛra k'a fɔ Forsati ayiwa n'o y'an ko ka lakanani kɛ nka lakanani k'a ma boulevard de l'indépendance ale siraba kelen minɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 waati maaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ l'heure damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita nana bɔ Jabarani sanfɛ ka ɲɛfɔli kɛ
k'a fɔ ko ale bɛna kuma maaw fɛ jamanadenw ye nin waati min n'a bɛ ka kuma ayiwa ko ayiwa k'a bɛ malidenw fo jamana u ye ale u kɛra fɛ a ka fanga kɔnɔ u ye dɛmɛ fɛn fɛn ta ka ɲɛsin a ma a ka fanga kɔnɔna la a bɛ jamanadenw fo o kama nka ko nin waati in k'a bɛ fanga bila n'o ye jamanakuntigiya fanga ye ani fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ale yamaruya ka jamanakuntigiya baara kɛ jamana k'a bɛ i sen bɔ a bɛɛ lajɛlen la o kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keïta a bɔra fanga la limanaw min bɛ sɔrɔdasiw ye kulu min sigi o nɔgɔnin fɛ n'o ye CNSP ye ayiwa min bɛ o CNSP in limanaw olu ka kuma lasela colonel major Ismaila Wage a waati na ale de tun ye chef d'état major adjoint ale yɛrɛ de tun ye kuma lasela ye ale bɔra ka ɲɛfɔliw kɛ k'a fɔ ko ayiwa jamana tun bɛ taabolo min kan Mali tun bɛ taabolo min kan don o don jamana tun bɛ jigin dingɛ de kɔnɔ wa lakanabaliya tun ɲɔ bɛ ka ɲɛ don o don ko minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ yɛrɛ ko u ka du maa minnu sirilen bɛ u la u ka somɔgɔw ko ka jamana kɛ ka sonyɛni wara jamana kɔnɔ ka jamana kalanko sigi a sɛnɛgɛ kɔnɔ ka ayiwa dugu n'a dugu o maaw de bɛ fa min ye bamaja wale ka o wara jamana kɔnɔna la Ismaila Wage ko nin kɔni kun tɛ se ka kɛ fɛn ye min bɛ se ka to jamana kɔnɔna la o fana nɔgɔnin fɛ min ye ayiwa CEDEAO Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ale delimako a y'o lama sabu ale ko coup d'état k'a ma jɛn n'a ye k'a b'a kɔn o kɔfɛ ka sɔrɔ ka laseli ka daw bɛɛ lajɛlen tugu ka frontières bɛɛ tugu sanfɛla ni dugumana ani Union africaine fana tugura o kɔ min ye ONU secrétaire général Antonio Guterres ale yɛrɛ ka laseli kɛra ko ka a terikɛ bila n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta min tun bɛ sɔrɔdasiw bolo a waatinin kama jamana hakililajigin don dɛ fanga min dafirila ni ɲinan y'a san 3 ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga baara ni baara minnu kɛra a kɔnɔna la Info Matin de y'i da don o la bi waati kama an b'a ale bila yan nɔ aw bonya bɛ kunnafoni na. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasiriden sɛbɛn min n'an kama ko l'essor ayiwa ko a bɛ fɔ min ma ko alikama limanaw alikama ka bɔ Mali kɔnɔ yan n k'a fɔ alikama ka bɔ jamana kɔnɔ ka na jamana kɔ kan ka na Mali kɔnɔ ko o kɛ sababu ɲuman de ye an ka usines minnu cogolen bɛ Mali kɔnɔ la n'u bɛ bayɛlɛmali kɛ l'essor ka kuma la min bɛ tali kɛ ayiwa ko gouvernement ko ayiwa alikama n'o ye bile ye min bɛ kɛ ka sababu ye ka farini dilan n'a bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don Mali kɔnɔ yan ko dansigi kɛra a la fɔlɔ a baaraw ka jɔ fɔlɔ walasa n'i y'a lajɛ yɔrɔ farini min ni ayiwa bile de bɛ kɛ ka dilan n'o ye alikama ye jamanaw ko sariya dɔ tara sariya min ni arrêté interministériel do utukalo tile 11 tɛmɛnen ka yira k'a fɔ ko farini min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na jamanaw ko ka a jɔ fɔlɔ la yan jamanaw ka dɔn kosɛbɛ nafa min b'a la a sera min bɛ directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence o ɲɛmɔgɔ Zedjon Dambele k'a ɲininka nin bɛna kɛ nafa jumɛn ye an ka sɔrɔ nasiraw la Zedjon Dambele ka ɲɛfɔliw la a ko Mali jamana ayiwa furadama jamanaw an bɛ farini de ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la yan a dun jirala k'a fɔ Mali kɔnɔna la yan o tɛ usine tanya ye usines caman bɛ Mali kɔnɔ min bɛ bayɛlɛmani kɛ ka min ye fɛnw yɛlɛma k'a kɛ farini ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen kɔ ka nin hakilila in ta ni waati ko do fɔlɔ ko a nafa ka bon kosɛbɛ wa k'a bɛna kɛ sababu ye ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilila la ka se ka ayiwa balo min n'o bɛ farini kofɔ jamanaw ka dɔ fara a kundama kan an ka jamana kɔnɔna la yan wa min ye usine ye jamanaw ni usine sigi ka jamana kɔnɔ usine balola ye a bɛ fɛn minnu bamayɛlɛma k'a feere ni olu ma se ka feere yɔrɔ usine ko kuma tɛ yen n'i y'o ye jamana o jamana kɔnɔ k'a fɔ ayiwa usine bɛ yen nɔ a bɛ bayɛlɛmani kɛ a bɛ fɛn fɛn bayɛlɛma k'a feere o tɛ ka se ka san a bɛ min bayɛlɛma o b'a yɛrɛ bolo jamanaw o tɛ se ka taa ko i bɛ se k'a fɔ ko o usine tɔgɔ kɔni o bɛ jɔ don nataw la walasa ka se ka na sigi o kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔw de ko ayiwa farini min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don Mali kɔnɔ ko ka a jɔ fɔlɔ ba ka don an yɛrɛ ka usines na usines minnu bɛ jamana kɔnɔ Zedjon yira k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye jamanaw baarantanya min ni u bɛ jamana kɔnɔ usines minnu bɛ yen n'u bɛ maaw ta baara la ka dɔ fara olu ka baara kan wa fana ayiwa bayɛlɛmani min bɛ yen n'o y'an ka matière première ye ka se ka dɔ fara o fana ayiwa dilanli k'an ka jamana kɔnɔ walasa ayiwa farini a n'a ɲɔgɔnna caman kɛ majɛ ye jamana kɔnɔna la a ye misali ta fɛn fila kan o ye jaba jamana a ko kɔsa in na sukaro ni jaba kɛra gɛlɛya fɛn ye an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ dɔwɛrɛ ale bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don Mali kɔnɔ yan
min ye hali jaba yɛrɛ limanaw ko ni jaba kofɔlen a bɛ bɔ Maroc ani Inde fɛ yen nɔ ka na an limanaw jaba sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya an bɛ hali min bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan ani min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan limanaw tɛgɛ tɛ se ka da o kan ko nin hakilila min talen filɛ kana kɛ sababu ye ka ba don an yɛrɛ fɛlaw la yan Baba B Kulubali ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra ye fasiriden sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'histoire de Bamako limanaw a y'a ye maaw tɔɔrɔ ko min ye Semas n'o ye Imam Mahmud Diko ale ka tɔn ye a ko ayiwa ale hakilila ye min ye bi limanaw o de ye wele dakan ka bila jihadisiw ma groupes armés marifatigiw terrorisiw limanaw ka wele bila u ma sigikafɔ limanaw k'o de ye damu ye communiqué min n'u y'o kɛ utukalo tile 16 san 2023 coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmud Diko Semas u ko k'olu jɔrɔlen bɛ bi kosɛbɛ jamana lakanako bɛ ka taa bolo min ka bi k'a daminɛ jamana kɔrɔnfɛla ka na fo cɛmancɛ la o la sa min ye imam Mahmud Diko ka nin tɔn ye o y'a yira k'a fɔ u bɛ wele bila furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ marifa kɛlɛ ye u k'a lajɛ sigikafɔ u k'o ɲini u ni bamaci maaw cɛ n'o ye groupe terroriste ani jihadiste ninnu ye sigikafɔ u ka se ka fura ɲini ko ninnu fana na Semas y'a yira k'a fɔ a ka communiqué kɔnɔ nka u ye jateminɛ kɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan jamana fan caman fɛ limanaw maaw bɛ wuli ka u ka dugu bila ka boli k'u ka dugu bila bamaciya wale waralen bɛ ayiwa groupes armés maa minnu bɛ yen n'u ma lakodɔn ni marifatigiw don olu de bɛ ka ɲɔrɔki ka kɛ ayiwa duguw kan k'a kɛ sababu yɛrɛ ye ka ayiwa maaw hakiliw caw bɛɛ lajɛlen bɛ ka ayiwa bɛɛ lajɛlen de bɛ jɔrɔ hukumu kɔnɔna la bi n'i y'a lajɛ o tɛ Mali fankelen dɔrɔn ye o bɛ cɛmancɛ la o bɛ kɔrɔn fɛ limanaw hali o bɛ tilebinfɛla yɛrɛ la imam Mahmud Diko ka tɔn y'a yira k'a fɔ ayiwa fɛn min don k'a fɔ de ko Mali armée tɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la Mali finitigiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la lakanako la nka ko olu ka laɲini dɔ ye min ye u b'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye limanaw ka sira falen u ka taabolow falen u ka fɛɛrɛw falen ne bɛ wolo mun na o de ye k'u ka ayiwa terroriste ɲɛmɔgɔw n'u bɛ se k'u sɔrɔ limanaw k'u wele u ka sigikafɔ bolodaw ni ɲɔgɔn cɛ mun de ka d'u ye u bɛ mun de fɛ u bɛ fɛ baara in ka kɛ cogo di walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya u ka sigi la jamana kɔnɔna la a fɔ min ma ko négociation limanaw imam Mahmud Diko ka tɔn ko nin de ye olu hakilila ye n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ bi in na kɛlɛ in bɛna sen na dɛ limanaw jamana min ye imam Mahmud Diko ye a ko ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ka waati la u kun taara ni nin sira kelen ye ale imam Mahmud Diko ale yɛrɛ de kun bilala o ci la ko a kun fɔra ko ani Iyad Agali ani Amadu Kufa ninnu u ka kuma nka limanaw ko tilala ka taa wolo fɛn wɛrɛ la kumaw cayara ayiwa bi in na imam Mahmud Diko ko ni fɛɛrɛ wɛrɛ bɛ nin ko in na Semas ko transition k'a lajɛ u ka sigi tabali kelen kan u terrorisiw walasa bɛn bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir n'an bɔra yen nɔ limanaw fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'actu hebdo y'a yira k'a fɔ ayiwa fanga dafirila 4 minnu bɛ yen ni o ye Mali jamana Burkina Faso Guinée ani Niger ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye fanga dafiri ko nka ninnu u bɛ se ka bila minɛn kelen kɔnɔ nka u hakililaw tɛ kelen ye dɛ fasiri de ye nin kuma fɔ n'o ye l'actu hebdo ye a ko minnu ye fanga minɛ jamana 4 in kɔnɔna la ko tɛ kelen ye n'i y'a lajɛ limanaw ko maa caman de bɛ yen minnu tɛ ka se ka faga communauté internationale yɔrɔ ale maaw tɛ k'ale ka hakilila faamu i b'a sɔrɔ coup d'état kɛla dɔw bɛ yen u b'olu senkɔrɔma don dɔw bɛ yen nɔ u b'olu ɲangi u bɛ ɲangi sugu bɛɛ ta ka da olu kan ko nka ko diɲɛ maaw de ma se ka o faamuya fiyewu k'a sɔrɔ dun limanaw misali taara jamana min kan o ye Tchad jamana de yɔrɔ bi in na maa caman bɛ k'a fɔ ko coup d'état de kɛra Tchad u ka jamanakuntigi ko bɔnɛna a nin na nka ko min ye diɲɛmaa ye o bɛ ka coup d'état in u bɛ k'o senkɔrɔma don foyi tɛ ka fɔ o Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye minnu bɛ fanga la sisan min ye l'actu hebdo ye a ko fincogo ye kelen nka u manamana cogo tɛ kelen n'i y'a lajɛ coup d'état 2 min tugura ɲɔgɔn na i n'a fɔ Mali ni Niger ta a ye misali ta o kan a ko n'i y'a lajɛ o coup d'état 2 in tiɲɛ yɛrɛ la olu nana kɛ sababu ye ka dansigi kɛ bɛɛya de la n'o ye bɛɛjɛ fanga ye Mali la yan nɔ ani Burkina Faso fana a jala k'a fɔ olu coup d'état kɛlaw fana limanaw ko sifinnakaw don a sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen ye sifinnakaw ye u ma kɔrɔbaya fɔlɔ
n'a fɔra k'u ma kɔrɔbaya u bɛ sifinaya la halisa mana min ye l'actu hebdo ye a ko nga o ni Niger ta tɛ kelen ye dɛ Burkina Faso coup de Niger olu tɛ maa faso kelen ye sabu n'i ye Niger lajɛ bi mana maa minnu ye fanga dafiri ye sɔrɔdasi kɔrɔbaw de don u mɛnna fanga la wa u mɛnna fanga yɛrɛ kɔrɔ mana u bɛ fanga taabolo bɛɛ lajɛlen dɔn olu ye fanga dafiri ko nka n'i y'a lajɛ limana ko hali a bɛ se ka kɛ maa minnu ye fangamisɛnnin wɛrɛw ka se ka wuli u kɔ sabu yɔrɔ bi in na a fɔra k'a fɔ maa minnu ye fanga dafiri kɛ k'a daminɛ Burkina Faso Mali ayiwa a bɛɛ lajɛlen ye sifinnakaw ye o kɛmɛ sababu ye jamanadenw bɛ tugula u kɔ u ka lahalaya yɛrɛ kama nka min ye Niger ye olu ye fanga dafiri limanaw k'a mɛnna waati caman de kɛra k'a sɔrɔ u ma jama sɔrɔ ka tugu u kɔ fo n'a kɛra u ye wele bila maaw ma ka taa ndolanci kɛnɛ min bɛ yen n'u k'a ma ko Seyini Kunce ka maaw wele ka taa ye o de kɛra sababu ye maaw ye jama ye nka hali sisan mana a jala k'a fɔ ko maa caman de bɛ Niger jamana kɔnɔ sɔrɔdasiw la minnu ye fanga dafiri sɔrɔdasi tɔgɔ n'u ka hakilila tɛ kelen ye min ye Guinée ta ye sa a jala k'a fɔ Laginɛ yɔrɔ ale maa min ye fanga dafiri ye Mamadu Dunbiya mana ale bɛ taabolo min ka bi ko ale k'a jija a ye waati min di n'o ye calendrier électoral ye a k'o bato Mali fana na yan yɔrɔ colonel Assimi Goïta ale ye taama min kɛ Kayi o dongo ani a taara Russie a ye taabolo minnu ta ye fasiri de ka kuma don dɛ mana ko o bɛ se ka hali furancɛla fanga waatiw kalata waatiw ayiwa o bɛ se ka hakilila wɛrɛ bila o kan nka a mana kɛ cogo o cogo mana a kana kɛ ayiwa fanga jaranda n ka ko caman boloda ayiwa o dun tɛ wolo ɲuman na Amidu El Hadji Touré mana ale ye kunnafonidila ye an y'a ka fasiri bɔ l'actu hebdo kɔnɔ aw bonya b'a la. Limana n'an bɔra yen nɔ fasiri sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ ko min bɛ CEDEAO ka kɛlɛcɛw u ka chef d'état major olu de bɛ jɛrɛ la ko bi tile fila in jɛrɛ in limana k'u bɛna jaabi de bɔ jaabi min n'o bɛ kɛ sababu ye Niger n'a sɔrɔla o bɛ wuli ka taa kɛlɛ wuli ka taa Niger n'a sɔrɔla o de bɛ kɛ walima n'o a bɛna kɛ cogo min na bi ɲɔgɔn ye n'o kun cɛ ma Nouvelle Horizon ka kunnafoni la a jala ka des questions politiques de la paix et de la sécurité de la CEDEAO ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ayiwa kumaɲɔgɔnya kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra sa sigafɔ ɲinina nka Abdel ni ale de ye ayiwa ni maa kofɔlen ye a ko ayiwa CEDEAO tɔ tora mun ye sa limanaw ni kumaɲɔgɔnya bɛɛ ɲinina k'a fɔ de ko ka ayiwa fanga segin Niger jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ma ni fanga dafirilaw ko k'u ma sɔn o ma CEDEAO ka chef d'état major u ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye la a daminɛna kunungo alamisa a bɛ kuncɛ bi juma limanaw min mana bɔ o la ayiwa ko baara na kɛ ni o ye nka a bɛ n'a fɔ ayiwa sinsin kɛmɛ min kan kosɛbɛ o de ye k'a fɔ CEDEAO ka kɛlɛcɛ ninnu limanaw hakilila fanba bɛ finitigiw ka wulikajɔ de kan ka taa ayiwa kɛlɛ wuli ka taa n'a ye Niger jamana kɔnɔ n'o de ye intervention militaire ye walasa min bɛ CEDEAO ko fɔ farafinna tilebinyanfan jɛrɛjɛkulu min filɛ nin ye ko maa minnu ye fanga dafiri Niger jamana kɔnɔ limanaw ko dalusi t'u bolo bi k'a fɔ ko u bɛ ayiwa sariya dɔ ta walima ka taabolow ta Niger jamana kɔnɔ min ye Dominique Neti Wool ale ye Ghana ministre de la défense ye ale y'a jira k'a fɔ ko u ka nin jɛrɛ min filɛ nin ye ko a kun de ye ka fanga segin Niger ale jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamed Bazoum min ka fanga dafiri la a ko u jɛrɛla u farala ɲɔgɔn kan ayiwa u bɛ ka CEDEAO ka hakililaw de baara bi n'o de ye ka démocratie bɛɛ yan ka o segin jamanaw kɔnɔna la ko u bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ u labɛnnen yɛrɛ koyi ko u labɛnnen bɛ k'a fɔ de ko ayiwa a ka fɔ dɔrɔn ayiwa a ye wuli a ka taa n'a ye Niger olu bɛ k'o dɔrɔn de n'an bɔra yen nɔ limanaw fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le Sphinx kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ ko min ye laada kɔrɔ ye a bɛ n'a fɔ Mali polisiw ka ɲɛmɔgɔyaso bɛ ka segin o ma bi n'i y'a lajɛ kunnafoni dibaliya Sphinx y'a jira k'a fɔ o ye fɛn ye min bɛ se ka dankari kɛ baara yɛrɛ taabolo la waati min na limanaw Mali finitigiw ka kunnafonidiso ɲɛmaayaso direction de l'information et des relations publiques de l'armée DIRPA yɔrɔ ale kɛn bɛ ka
kunnafoni kɔni kɛ a ka taabolo ɲɛnamaba de ye bi nka o waati kelen ko polisiw ka ɲɛmayaso direction de la police nationale k'a bɛna fɔ ale ka fɛlaba tɛ ka kunnafoni di jamanadenw ma n'i ye jateminɛ kɛ a dun jɛla k'a fɔ an bɛ diɲɛ laban min na bi jamana kunnafoni fana y'a damana kɛlɛ de ye n'i tɛ kunnafoni ɲuman di walima e tɛ ayiwa kunnafoni i ka kɛlɛ bere dɔ kɛ kunnafoni ye ko a bɛna fɔ se bɛ se ka k'i yɛrɛ la dɛ walima ayiwa maaw jamanadenw kan ka bɔ fɛn min kalama kunnafoni ko la i bɛ jamanadenw jɛ u ka hakɛ la n'o ye kunnafoni ye n'i ye jateminɛ kɛ commissaire général de brigade Soumaïla Traoré ale min ye pɔlɔ ye a yalima ko a tɛ ka hakili to nin na wa n'o de ye kunnafoni bɛ se ka nafa min se kɛrɛnkɛrɛnnenya finitigiw n'o ye polisilakaw ye ko maa kɔni bɛ se ka siga don nin ko in na an bɛ waati min na ko sisan jamanaw ko Sphinx ko maa bɛ se k'a fɔ ka bɔgɔrɔdɔn yɛrɛ k'a fɔ ko ayiwa segin kɔ o de bɛ polisiw ka daga la bi n'a fɔra k'a fɔ ayiwa kunnafoni ye fɛn ye jamanaden mago b'a la ka baara kɛ n'a ye ka kunnafoni kolon an yɛrɛ ko bɔlɔlɔw tile la bi ko kunnafoni kolon limanaw o de bɛ kɛ sababu ye ka maaw fili ka ayiwa fɛn min tɛ tiɲɛ ye walima ka maaw fili ka maaw don fili la o n'a ɲɔgɔnna caman kunnafoni minnu bɛ yen n'a tɛ kala kan kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw yɛrɛ fan fɛ yɔrɔ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ jamanadenw ni polisilakaw u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'a fɔra k'a fɔ ko o polisi kelenw da de nin bɛ u yɛrɛ fɛla kunnafoni ko la yɔrɔ a tɛ se ka faamuya o de la tiɲɛ na k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bi a ka kan polisiw ka ɲɛmayaso ka bɔ ayiwa ni mako ninnu kɔnɔna la tuma bɛɛ i mana fɔ yɛrɛ k'i mana taa polisiso fɛn fɛn la k'a fɔ i bɛ ɲininkali kɛ ni kunnafoni mago b'a la walima min fɛ ka nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ polisiw de n'a fiyɛna k'a fɔ k'u ka ɲɛmayaso ko kunnafoni foyi kana di maa si ma o kuma de bɛ bɔ u da fɛn sigi a kuma la ko ni kɔni ye kɛnɛ langolo to yen jamanaw min ye maaw ja u b'o de kɛ dɛ o de la an bɛ don min na i ko bi k'a fɔ de ko kunnafoni minnu bɛ di ni maaw bɛ ɲɔgɔn buruja kunnafoni kolon na jamana bɛ lahalaya min na bi an bɛ waati min na ayiwa polisi ɲɛmayaso u ka ayiwa direction de l'information et des relations publiques de l'armée DIRPA u k'olu ladege sabu DIRPA jamana waati ni waati kalo o kalo olu na bɔ ka kunnafoni di jamanadenw ma jamana lakanako la ani ŋunuŋunu kuma minnu bɛ ta ka fɔ armée ma u n'o kumaw nkalontigiya walima ayiwa n'u hali u yɛrɛ filila kunnafoni min na u na tila ka bɔ k'a fɔ maaw ye ko an filila nin na nin cogoya de tun don o n'a ɲɔgɔnna caman a ka kan bi polisiw ka ɲɛmayaso fana ka taa nin sira de fɛ sabu a bɛɛ lajɛlen ye jamanadenw lakana ani jamana lakanani de ye a ka fusa jamanaw nin fɔra nin tɛ tiɲɛ ye ayiwa ka o kɛ ayiwa a damana ko wɛrɛ jamana kɔnɔ Batoma Sisoko jamanaw ale ka fasiri don an ye bɔ Sphinx kɔnɔ an bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni min ye o ye la nouvelle alliance jamanaw nouvelle alliance y'a jira k'a fɔ ko min y'an ka seko ni dɔnko kora karamɔgɔ n'o ye Tumani Jabate ko Tumani Jabate kuma dɔ bɔra da ka ɲɛsin kalanso min bɛ yen ni dɔnkilikalanw ni dɔn kalanw bɛ kɛ yen conservatoire ko kuma dɔ bɔra da ka ɲɛsin conservatoire ma k'a fɔ de a den fila min bɛ yen n'o ye Bala Jabate ani Ahmed min bɛ tali kɛ Sidiki Jabate ko na kɛ u kan ka taa concert dɔ kɛ Bercy o kunnafoni kɛnɛ in senfɛ Tumani Jabate ja hakilila dɔ b'a la a taara o bɛɛ lajɛlen fɔ o kɛnɛ in kan ye sabu minisiri min bɛ seko ni dɔnko ani bololabaara kunna Andogoli Gindo ale tun b'o kɛnɛ kan jamanaw k'a ko bɔra i n'a fɔ Ousmane Goro ale min ye chef de département musique ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko in kɛra cogo min na a ko a bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ maa si tɛ se ka ayiwa Tumani Jabate denw kɛ ka bɔ conservatoire la sabu Mali denw don u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye maa tɛ se ka maa bali k'a fɔ k'i tɛ kalan kɛ jamana kɔnɔna la ko nka jamanaw n'i y'a lajɛ ko Bala Jabate ani Ahmed Jabate maaw don minnu bɛ yen ni jamanaw kalan yɛrɛ u tɛ ka kalan yɛrɛ kɛ conservatoire kɔnɔ sabu ko n'i taara u ka notiw lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye zéro ye u ka bulletinw kɔnɔna la jamanaw foyi tɛ a kɔnɔna la o ye Ousmane Goro ale min ye chef département musique o y'ale ka kuma ye hali conservatoire ɲɛmɔgɔ dɔ ale ma sɔn ka tɔgɔ fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Bala Jabate den fila min filɛ ni u tɛ conservatoire la bilen ko kalansen min bɛ yen n'o ye système LMD licence master doctorat yɔrɔ n'i b'ale kalansen in na a ka kan i ka ye kalanso la kuma bɛɛ sabu kalansen caman de bɛ yen f'i ka ayiwa o latɛmɛ i ka nɔti sɔrɔ o la ko Bala Jabate ni Ahmed Jabate waati dɔ tun kɛra limanaw u tɛ taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la tuma bɛɛ n'a ma fɔ k'a fɔ k'u taara dugutaga la wa o dugutaga ninnu yɛrɛ u tɛ u sara kalanso la i b'a sɔrɔ olu kɔni bɛ wuli ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye
min Suleiman Danbele ale département n'a fɔ département musique o ɲɛmakɔrɔ ye k'a daminɛ san 2009 ka na bila san 2019 la ale ko Tumani Jabate ye maa ye maa min bɛ yen ni bonya b'a kan kosɛbɛ ko nka conservatoire yɛrɛ ni gɛlɛya b'a kan bi ko Tumani Jabate gɛlɛya caman bɛ bɔ a fan fɛ waati la a tun bɛ ani Ibrahim Bokar Keita tun ka di kosɛbɛ Ala ma hinɛ la nka an bɛ don min na ko bi a den fila min n'a filɛ nin ye k'olu ka gɛnniko kuma fɔ a ma fɔ k'u gɛnna dɛ u ma sɔn kalan de ma ayiwa u y'u ye k'u to yen k'u bɔ kalanyɔrɔ in na nka k'a fɔ de juguya wɛrɛ tara k'u sɛgɛrɛ walima ka ko wɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ k'u gɛn k'o ma kɛ dɛ conservatoire ɲɛmɔgɔw de y'o fɔ ko ni denmisɛnnin fila in limana u ka conservatoire kalan u yɛrɛ de mana u bɛ taa cogo min ka d'u ye u bɛ taa dugutagaw la cogo min ka d'u ye ko ɲininkali kɛra n'a sɔrɔla mana u bɛ se ka segin kuma in fɔlen kɔfɛ Tumani Jabate fɛ min ye Bala Jabate k'ale kɔni bɛ se ka segin sabu waati min na kɔrɔkɛ n'o ye Segi Jabate yɔrɔ o kun minɛna ka don kaso la ko Tumani Jabate kun ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin conservatoire ma ko Bala Jabate kelen pewu de bɛ se ka segin kuma bɛ se ka k'o la ko nka tɔ kelen n'o ye Ahmed Jabate ale kɔni ta yɛrɛ da tɛ se ka don o kuma la jamanaw an n'a bila yan dɛ min ye la nouvelle alliance an ye ne sɔrɔ a kɔnɔna la ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ an n'o lakali aw ye aw ni ce aw ka lamɛnniko n'a ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛɛ ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 90